Cousin. Ça va? Depuis quand est bien? Voilà, kunu yɛrɛ de nana. Ça va? Ça va. Comme tu dis. Ko rasta. Yara mɔgɔ bɛɛ. Bɛɛ ka kɛnɛ. Baasi la kɔni. Baasi fosi t'u la. Donc depuis kun i bɛ yan? Voilà, kunu yɛrɛ de nana. Ah ok. Cɛ kana na jigin an na i b'a dɔn ko de ka ca quoi. An bɛ business tan fila de la dugu kɔnɔ. Donc an tɛ se ka sigi so. Surɔ n donna ka sɔrɔ su kɔrɔla mama kun dalen don o fɛngɛ. Bon hali sisan san n bɛ ka bɔ n m'a dɔn mama taara sugu la kɔni. Awɔ kɛ. K'a sɔrɔ kunu ne nana dɔrɔn ne ye ɲininkali kɛ mama la. Mama ko k'i bɔlen don. Cousine an tɛ se ka sigi koyi. I b'a dɔn du fɛn bɛɛ ye ne de ye. Ni n sigila dɔrɔn a ma nɔgɔ quoi. Tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔ. Cousin, i ko tɛ bɔlen don bi dɛ. I ka taa. I famana ma de cousine sinon n bɔ tɛ bɔlen don kuma bɛɛ. C'est vrai là, il botte bolu. Qui est là? Non, merci vraiment. Il y a une fini quand il est wallahi. Ouais, bon. Avec tout quoi dit. Sinon, hier, il y a connu bécain. Wallahi, quoi ça est? J'espère qu'il vient à me en faire en connaît. Ah, donne. Ah, ok, c'est bien. Comme il met au barreau la fleur. C'est une retard là. Aïe, cousin, ça va ça. Attends, on va donner quelque. Et quand barre est né femme na chugam. Ah, cousine. Ok, o tɛ problème ye nanga la ni tɛ retard la ni bɛ se ka fila fɔ sinon i b'a dɔn an ka ko ninnu ma nɔgɔn ah temps dɔɔni bɛ n bolo. Voilà. Il faut que ne ka to ka sigi ka baro de kɛ. Ouais. Sinon i ka école ko ma dɔ école banna sisan kɔni. École kɔni oh a tɔ man ca bi. A tɔ man ca. Ah mais ok problème t'a la sa courage ta i y'a faamu. Ça va alhamdulillah. Barisa baara yɔrɔ ko bɛɛ bɛ ne de bolo sisan. Ah? Ni ne tɛ foyi de man ye. Mori i bɛ baara la kɔni. Cɛ n'a ma ɲɛ ko bɛ tan kɔni cɛsiri kɔni kɛra an ma wajibi. Wallahi i kɔni i kɛra dutigi de sisan nɔ. I bɛ sɛgɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la. Cousine m'a dɔn n burankɛ ko a ɲɛnabɔla nɔ. Burankɛ wa? Cousine i fana sa i nana nin kuma sugu ninnu fɔ sa. Mais comment ça Aïcha? Aïcha, an ɲɛ tɛ olu ko ninnu na fɔlɔ. I ko ten. Donc e ɲɛ bɛ mun na sisan? Ne ɲɛ bɛ n ka avenir de la sinon kɔni burankɛya ko ninnu olu tɛ ne kunkolo la. Avenir. Mais e ye muso de ye muso ka mun bɛ avenir ko la i ka avenir de i ka cɛ ɲuman sɔrɔ i ka t'i sigi i cɛ fɛ yen a bɛ tɛmɛ o kan. Awɔ tɛ mais. Ok mama bɛ na n b'a fɔ a ye an bɛ di dɔ ma silamɛ an bɛ di dɔ ma. Hali ni an bɛ taa misiri la de k'a fɔ ko an denmuso dɔ bɛ yen n yɛrɛ dɔgɔmuso de don n ko an bɛ ka cɛ ɲini a ye an bɛ d'o ma furu la. E k'i kɛ to ne bɛna cɛ sɔrɔ a ti mɛn o. I ko ten dɛ. Awɔ. Ok waati. Cousine cɛ komi an ye baro dɔɔni kɛ n bɛ taa n bɛ kɔn ka jigin bi n bɛ na i kama spécialement. I y'a faamu. Awɔ. Cousine ni mama nana ko n taara baarayɔrɔ la ko n bɛ segin joona bi. Awɔ n y'a mɛn. Ok. An b'a kɛ ten. Cɛ hali i tɛ n bilasira. N'i bilasira. I falen n'a ye. N dabali bɛɛ de banna bi la. Mais i dabaliya kana bila i b'a dɔn wari de bɛ mɔgɔ changer fana quoi. O dɔrɔn de don. Pai. Kunu ne bɔra e ka atelier la depuis dongo ne ka fini m'e bolo ne ko ne ka fini bɛ kala o a tɛ kala de. Ne ba i ka sabali i ka fini ma ban fɔlɔ sɔɔni dɔrɔn a bɛ ban ma di ma. Dongo do k'a ma ban wa i taga o ta atelier la e tɛ yen nɔ. Ne dun bɛ kɛ atelier la dɛ. Hali kunu ne ma bɔ e ka atelier la yen nɔ k'i tɛ yen nɔ. Kunu kɛ. Bon c'est vrai kunu taara ci dɔ de la. Ne ko ni n ka fini n'i t'a kala i t'a ka ala kama i ka n ka fini diya de wa ni avance da fini na k'a d'i ma n ka fini tɛ kala e tɛ yen ɲɛ la mun de bɛ yen nɔ. Ne de f'i ye sa sabali ba ye ne y'i ka fini daminɛ cogo a ma ban de sɔɔni a bɛ ban dɔrɔn n b'i ka fini di ma. Ne ka sabali cogo di ni n ka fini tɛ ban dɔrɔn n ka fini diya kuma caman ba man di ne ye mun yɛrɛ b'a yira n na ne ma ne ka fini yɛrɛ feere de yan. Ka feere. E tɛ yen ɲɛ la ne ta ko ta atelier la i tɛ yen nɔ i tɛ sigi ko mɔgɔ min senna buguri cɛlen don. Ne y'i ka kuma bɛɛ faamu mais i kana dimi fiyewu i ka sabali yɛrɛ de fini bɛ bolo la koyi an b'a kan yɛrɛ de sini sɔgɔma dɔrɔn i ka fini bɛ. I ko sini dɛ. Préfet t'a la sini bɛ nafa o. I ka sigi dɛ n bɛ taga sini wele. Sini bɛ na n sɔrɔ n tɛ taa yɔrɔ la o. Ok n'i ko ten n y'a mɛn k'an bɛn o la. O k'an bɛn. Aja ɲɛ b'a la fɛn dɔ b'a kɛ ne na misiri la sisan a tɛ ka bɛn ma dɛ
e n'a fɔra ko misiri alimamu fatura ne de kan ka bila alimamu nɔ la nka u bɛ kɛ o ban k'u b'o alimamiya di fo jabati ma n tɛ ka bɛn ma dɛ wala n dusu tiɲɛnen ba do quoi ne dusu tiɲɛ o la sa mais e yɛrɛ ka ta k'a lajɛ kabini alimami tun bɛ yen ne de tun ye falaku ye n'a fɔra k'o fatura jɔn kan ka bila misiri alimamiya la ne tɛ yan u b'u jogo jabati min yɛrɛ tɛ se suranna yɛrɛ hali fatiha ɲuman jabati tɛ se a la han min sabali sa n'o tɛ a ko in tɛ ka bɛn ma dɛ ne ko aja e ma mun na ɲininka furuko kuma in na kɛ an ye mun fɔ aja ne m'a f'i ɲɛna ko n bɛna mun na di levi ma ne m'o kuma bɛɛ sara e la ne bolo san kan ka sɔrɔ e kuma aja ɔ n bɛ yen san yen sen la jigin hɔn n bɛ yen san ko kɛ debi bi tɛ ne bɛ ka nin furuko kuma f'i ye mun na tɛ di levi ma sa k'a f'i ye ka dɛsɛ o ma la i bɛ fɛ k'a f'i ye ni mun ye mun na tɛna di levi ma dɛ aja ne bolo ko e ni ne bɛ ka ɲɔgɔn faamu nka n ɲɛ b'a la hali sisan an tɛ ka ɲɔgɔn faamu fiyewu n bɛ mun f'i ɲɛna sabali dɛ n'o tɛ i bɛ ka taga cogoya min na an bɛ sɔn ka fɔ ɲɔgɔn kɔ dɛ n tɛ fɛ ka kɛ ten an ka fɔ ɲɔgɔn kɔ a grâce à levi a fɔ ɲɔgɔn kɔ de ka di e ye kɛ n'a ma di e bɛ taa an fɔ ɲɔgɔn kɔ a man di ne de ko n ye mun na ta k'a di levi ma wa i bɛ k'o kɛ ko o ye manamana furu ye n tɛ manamana furu ye dɛ wa nin tɛ diyagoya furu ye ne y'a d'a ma de e se tɛ nin na dɛ wala e nin ka jugu ni diyagoya furu ye mun na tɛ hali levi ye dɔn mun na ka denmisɛnninya kɛ yan nɔ levi y'a ka denmisɛnninya k'u ka so ninnu t'ale ɲɔgɔn dɔn e b'a fɔ k'e b'o ta ko k'o don ma furu la i t'a to mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn dɔn u ka furu kɛ ɲɔgɔn dɔn sa kɛ ɲɔgɔn dɔn a fɔ levi ye ni mun na olu tɛ ɲɔgɔn dɔn ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ kan levi tɛ ne yɛrɛ di yan n kɔrɔmuso den nin tɛ diyagoya furu dɛ nin ye anw yɛrɛ dama ka furu ye nin de ye balima furu ye wa i bɛ ka ɲɔgɔn dɔn ko furu min fɔ dɛ nin n'o ye sabula levi ye ne kɔrɔmuso den de don ne kɔrɔmuso den ni ne ye n den furu ma ɲɔgɔn dɔn ko kuma jumɛn bɛ yan ɲɔgɔn dɔn ko kuma jumɛn bɛ yan ko ɲɔgɔn dɔn o bɛ tɛmɛ nin ta kan ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna sabali n mɛnna ka kuma i fɛ i dun k'a to an kana fɔ ɲɔgɔn kɔ dɛ kalmisa kɔ kɛ a tɛna kɛ mun na tɛna di mɛ i pereselen don sa a tɛna di aja bana sa tabarikala i b'o kuma de kɛ hali bi k'a tɛna di ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna ne dalakan wuli tɔ tɛ dɛ wa don o don ne bɛ nin f'i ɲɛna ne dalakan tɛ wuli bi wa a tɛ wuli sini awɔ ne fana m'a fɔ n ye dalakan min wuli nka ne de fana ko mun na tɛ di levi ma u ka taa tɔɔrɔ Jazo Jazo e join Jazo ye no e kele ko Jazo be no e se ka foli kɛ ko ka foli kɛ ne ba est-ce que bi yɛrɛ la fɔlɔ ko ka foli kɛ n'a fɔli ne b'i fo e bɛ d'a la e ɲɔgɔnna baarakɛla ne bɛ kɛ ne de ye baarakɛla e ye baarakɛla ɲɛda dilan ne kunna lajɛ ka ɲa baarakɛla bɛ n fini don ouais mais min f'i ɲɛna i kuma fɔcogo don i ka patron terikɛ de ne ye ne ko k'i bɛ bila bi i bɛ bila hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan sabula ne bɛ yan duden bɛɛ dɔn a cɛ fara a muso kan ne tɛ baarakɛla ye jɔn ye n ka baarakɛlaw dɔw bɛ fili aw yɛrɛ ma de n'a fɔra mɔgɔ bɛ ɲini ala k'aw ta n'aw nana bɛn waatigi d'u ma aw bɛ tila ka fili aw yɛrɛ ma de i jɔ n'i ka fini la i n'a fɔ ko bɔrɔ kuma caman nege tɛ n na dɛ an ka nin bɛɛ to yen nɔ sa ne ko ne b'i ka numéro sɔrɔ pour que an ka se ka baro dɔw kɛ an bɛ ko dɔw sigi ɲɔgɔn kan connaissance caman ka se ka na an ma i ka numéro di yan nɔ est-ce que e kunkolo ka kɛnɛ ko ne y'an ka numéro d'i ma est-ce que e y'a faamu fɔlɔ tɛ dan ka numéro d'i ma n bɛ n ka pisi de d'i ma cɛ ne ba bɛ i n'a fɔ e jamanen don dɔɔnin dɛ kɔlɔkɔlɔla de ma deli ka baarakɛla jamanen i n'a fɔ e t'a ɲɔgɔn mais e tɛ ka kuma tantɔ wa e tɛ ne dɔn e bɛ tila ka ne dɔn kɔfɛ walayi tɛ ne dɔn e m'a fɔ k'e ye yan duden ye ka ban e m'a fɔ e ye yan dɔ ye ka ban
e bɛna tila ka ne dɔn wallahi bilahi mina min fi ne ma sabali wallahi i bɛ bila ka bɔ baara la ka sɔrɔ i bila waati ma se o ɲuman ye min ye kuma fɔcogo dɔw mɔgɔ ma i ka jamanaya dabila est-ce que i bɛ ka n ka kuma ninnu faamu wa wallahi ne t'a dɔn kun min na ne bɛ ka n jɔ ka n ka temps perdu e la kɔ e tɛ dɔ wɛrɛ ye kɔkɔ kɔ ouais mɔgɔ tɛ pressé ka sɔngɔnɔ ɲinɛ ma en tant que i bɛ du in kɔnɔ ka ban kɔni e ni ne a bɛ n'a fɔ ala y'an da ɲɔgɔn kan ma de ni jaso nana i bɛ n ka ci fɔ a ye k'a terikɛ fɔra o i b'a dɔn dɛ e yɛrɛ ka n'i da don nin na yɛrɛ ne de tun b'a fɔ kɛ mun na ɲininka ka n'a ɲininka tuguni yɛrɛ a ka ɲi ne yɛrɛ bɛ taa ɲininka e k'i da bɔ nin na i da a bɔ a la ka jɔn ɲininka mun na kana taa n den da don ni manamana ko ninnu na dɛ a ti ka d'a ma kana ɲininka dɛ wallahi ne ma wuli ka bɔ e kɔrɔ n tigɛ bɛ sɔn ka s'i ma parce que n yɛrɛ de b'a dɔn n filɛ nin yɔrɔ min na tan n dusu bɛ yɔrɔ min na a bɛ 100 degré de la ala k'i ci k'i tigɛ da ne kan e k'i sigi sa ko levier ko n da b'a ye wallahi mun na tɛ di levier bari si an b'an sigi k'o lajɛ an b'an sigi an b'an sigi k'o lajɛ a tɛna kɛ sa e de ye dutigi ye muso dutigi de lawo ye nin a bɛ d'a ma bi a bɛ d'a ma sini i sigi e tɛ foyi filɛ e ka to nin hali sini a tɛ d'a ma e ma mara yɔrɔ ne bɛ k'a fɔ ne bɛ ka impôt la ka kunta ka bɔ ne kan mais kɔrɔ ma ne natɔ e de kun kan ka sira bila ne ye o mana ɲɛ cilen don i ɲɛ cilen tɛ o ne ka sira bila e ɲɛ impôt e y'o mandiya bɔ mais ma jigin la o jaso mɔgɔ lankolon min na aw cɛ ka na n'aw ye du kɔnɔ yan nɔ dɛ n bɛ jigin jaso de la ni mɔgɔ ɲɛnama tɛ la a bɛ kɛ tan tɔ o impôt cɛ kɔrɔ kuma cogo dɔn na kana fɔ ne ye impôt dɛ ne ka kuma cogo dɔn e ko fɔ ne ɲɛna non ne natɔ e de kun kan ka sira bila o i bɛ kɛlɛ ɲini de la ne bɛ na jaso ɲɔgɔn fɛ yan nɔ o de man di o de man di o jaso de ko e ka na dɔgɔ si mana ni mɔgɔ bɛ kuma la ni tila de bɛ kuma la mɔgɔ molibali inconscient ni ni fila fɔ n b'i bila woro tigɛ hali bɛna mun nɔfɛ o tɛ se ka ne bali ka n da sɔgɔ fɔ dumuni kɔnɔ est ce que i bɛ k'a faamu wa tɛmɛ ka taa ka bɔ yan nɔ i tɛ fɛ k'i sen yan nɔ du kɔnɔ bilen a ka dan cɛ kɔrɔ e bɛ k'i yɛrɛ kɛ jɔn e bɛ k'i yɛrɛ kɛ jɔn ne bɛ e lamɛn ni ne ye lamɛn ka cɛ ne tɛna fisaya ne yan kana filɛ i ka bɔ i ka jan dɛ bi lɛ tɛ se nin na n'i ma da la o zi a kɔrɔ bɔ daga wuli aja ça va a kɛra fama yɛrɛ wallahi ça ne va mun b'i la a bɛɛ t'an cɛ ka baara de ye an cɛ y'a ko fo ka mun na ta ko k'o d'a kɔrɔmuso den ma fɛn min tɛ baara la i ko mun hali wallahi lefe tɛ hali baara la a ma so jɔ o bɛna se ka mun na balo cogo di o kɔni tɛ se k'o balo e yɛrɛ cɛ ye quoi o tuma ale fɛ ko halisa k'an bɛ fɔlɔ ko ninnu de la ale bolo an taara k'an da olu ma cogo min na dɛ ale bolo halisa an b'o tile de la o tile tɛmɛna a mɛnna kana sɔn ne n'i ye nin ko bila ta u b'i den ta ka taga di tɔɔrɔya la walayi u bɛ t'i den n'i sigi k'a da fo ka taa diɲɛ wuli mun na kana sɔn ne kana sɔn foyi t'o i b'i se k'i seko fɛn fɛn kɛ o bɛɛ kɛ nin ko ninnu tɛ laban dɛ i den bɛ taga tɔɔrɔ dɔrɔn de kɛ o la u bɛ tila k'u jɛmuso ta k'o furu ka fara o kan tuguni a ma baara kɛ o ye 1 2 so jɔlen t'a bolo hali ninnu yɛrɛ dɛsɛlen m'u u da balo la n bɛna ka n den don olu ma olu k'o faga ye o tɛ a faga walayi n'i ye nin ko bila ta n kɔni bɛ min f'i ɲɛna walayi u bɛ basijalan fili i ɲɛ la yan nɔ kana sɔn dɛ sisan an ɲɛ bɛ furu ninnu sannamaw la u bɛ tila ka to k'u diɲɛ taw de furu balimako ninnu a dabila la o ni tilew tɛmɛna n'u ka di ɲɔgɔn ye denmisɛnnin dɔ n'u ka di ɲɔgɔn ka furu ɲɔgɔn ma foyi ti ka ne tɔɔrɔ dɛ mun na tɛ hali levier dɔn hali u tɛ ɲɔgɔn dɔn hali u tɛ ɲɔgɔn dɔn tiɲɛ na e cɛ in a ta y'a dɛ mɛ ale bolo an bɛ fɔlɔ tile ninnu de la e cɛ mun cɛ sugu ye ne yɛrɛ kabakoyara nin ko la kana sɔn nin ko ma dɛ u bɛ t'i den tɔɔrɔ wa tɔɔrɔ e de ta bɛ k'a la ɲɛji ye nɔ cɛw dun ko foyi t'a ko la ale bɛ bɔ sɔgɔma fo su ne ni Muna de bɛ tile ɲɔgɔn kan ale mana Muna nɛgɛ togo ale tɛ se ka Muna nɛgɛ ka tɛmɛ ne kan o kɔni o ye tiɲɛ foyi tɛ Muna don na danaya ka tigɛ na sinon mi dɔn dalen n'u la sinon i ta bɛ k'a la ɲɛji ye dɛ n bɛ min f'i ɲɛna o y'o ye o de la i sigilen don k'i kɛ tan ta i bɛ wuli ka solution ɲini ko min na fo k'i sigi i yɛrɛ kɛ ko kojugu dɔ fɔlen don mɔgɔ min ɲɛna diɲɛ don o don kuma kelen de bɛ kɔ kɛ kan diɲɛ natigɛ don o don kuma kelen de bɛ nin da ne tɔ dɔn e cɛ wa bɛɛ ye nin furu ko kelen de wa ale bolo halisa an bɛ burusi kɔnɔna ninnu de la walima
an bɛ fɔlɔ tile ninnu na o banna a mɛnna kana sɔn dɛ n bɛ min f'i ye o ye ne kun tɛmɛtɔ la dɔrɔn n ko n bɛna foli bila i la komi a kɛra sama ye k'an bɛn o la ale ma ne dɔn fɔlɔ n bɛ taa n den ma n'i sɔrɔ an fɛ yan nɔ sisan n b'i bila woro tigɛ mɔgɔ lankolon alalayi kari ta nin fɛ sa nin ti mɔgɔ ɲɛnama ye o Aïcha ne tɛ jigin nin na koyi ne bɛ jigin Jazo de la u mɔgɔ lankolon bɛɛ bɛna Jazo de nɔfɛ du in kɔnɔ yan mɔgɔ ɲɛnama tɛ n ka yɛrɛ nana n'i pɛrɛn-pɛrɛnn'o kunna so kɔnɔna la n b'a ɲɛɲini yɛrɛ walayi bon e yɛrɛ ko lajɛ nin ye mɔgɔ maralen ka ko ya kari ta nin fɛ sinon ça va kan jumɛn b'i la kan fosi tɛ yen nɔ alhamdulillah e nana don nin kunu ne na kunu kunu wa ne dun ma bɔ kalama wala ne nana sɔrɔ mɔgɔ si tɛ yan nɔ mama dɔrɔn ne tun bɛ yan ok d'accord sinon école don a ka fisa mais ne ko y'a mɛn k'e bɛ tila nin na awɔ kɛ a tɔ man ca bilen oui d'accord problème foyi t'a la ala k'a tɔ nɔgɔyali cousine cɛ baro i b'a dɔn cousine caman tɛ kelen dɛ walayi sisan e don so kɔnɔ sisan ne ko an bɛ teli Les vieux. Oui. Avere. Basi foyi tɛ. Baara yɔrɔ dun. Basi t'u la. Ne ko e ni Maminɛ ye ɲɔgɔn ye o don wa? Awɔ o don an ye ɲɔgɔn ye. Nka an ma kuma furuko kan dɛ. Ne yɛrɛ kumana fɛ a tun ma se ka ne dɔn. Mais e yɛrɛ ɲɛfɔ a ye n dɔn kɔfɛ. Awɔ. Ayiwa. Ne ko wari dɔ bɛ sɔrɔ e bolo wa? Sabula furusira taama kan ka kɛ. Donc ni wari dɔ bɛ sɔrɔ e bolo n ka se k'o dɔn. N y'i ka kuma faamuya. Nka nin waati la wari tɛ n bolo fɔlɔ. Mais an k'a lajɛ tile filɛ in na. N bɛ n jija ka wari dɔ ɲini ka na n'a ye. Awɔ. N y'a mɛn. N ko ten. Bon k'i jija i ni Maminɛ ka kuma quoi. Walasa i ka se k'a hakilina dɔn. N y'a faamu. N bɛ hakili to a la. I y'a fɔ cogo min n bɛna kɛ tan tɔ. Sira bɛ. Sumala dun? Bon Sumala a kun bɛ yan nɔ k'a bɛ taa terikɛ fɛ yen. A bɔra fɔlɔ. Sumi fana ka yala ko ye. A ye a bɛ ka taa yala. Mais est-ce que e de tɛ ka Sumi tiɲɛ? Cogo di? Cɛ ye a bɛ bɔ ka taa yala a tɛ taa baara la a tɛ taa foyi la. Sumi ka ko fana aw de bɛ se ka régler o. Kɔni b'a dɔn a tɛna sɔn ne ka kuma ma kɔnɔ. I dɔgɔnin de don. I n'a yɛrɛ bɛ se ka taa atelier la. An kɔni b'a régler mais ne an ko an b'a régler ka kɛ ɲɔgɔn ma dɔrɔn e fana bɛ to ka tiɲɛ anw bolo. E b'an dɔgɔya ka d'a kan ko lagare de don. Ni yɛrɛ fana ma jate minɛ ta. Aw fana bɛ a bugɔ ka sɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen a tɛ bugɔli kun bɔ koyi. Aw dɔgɔnin don mana kɛ cogo cogo kuma dɔw bɛ yen i b'a fɔ nɔgɔya la ka sɔrɔ i ma bugɔli kɛ. O ye tiɲɛ. Mais e yɛrɛ kan k'a dɔn k'a fɔ an tɛ Sumayila bugɔ ka sɔrɔ a ma bugɔli kun kɛ. Ni an sela a ma ko o ko la i bɛ taa sɔrɔ a jo t'a la. Nka n'a sela e ma n'a kasitɔla sela e ma dɔrɔn e bɛ jigin anw de la. Mais a bɛ kɛ cogo di lagare tɛ wa? A y'a nɛgɛ sa. A y'a nɛgɛ aw bɛ ɲɔgɔn faamu nin bɛɛ kɔfɛ. Problème foyi t'a la. A bɛ hakili sɔrɔ. N y'a mɛn. Ok n bɛna fɔlɔ. Awɔ. I ka foli bɛ kɛ. Oui? Levé. Ça va? Oui, ça va. Vous allez bien? Alhamdulillah. Fort Bassé. Ça va. Oui, ça va, alhamdulillah. Dieu merci. Jazo. Non? Comme on va faire tout mina. Alhamdulillah, amala tano. Tano wala. Ko kuma sibal o te karaba. Oui, tiens. Wa ko bena wati duru. Oui. Amala tano. Ana gerese ga muso dola. Awo. Aya ko démarche damne, mais ko berema kala folo. Ngoni nya nya fi dogonu yi ngaba. Mais comme nen etunde ka se ka nyoy. Ila to ma fen fi. Mais akadi ala se ka nyogo deme. Amel se ka ni ko nyara bo chogo min. An nyogo chelala. Ok.
Leve ye kɔrɔfɔ faamu. Komi i yɛrɛ ko k'an ye muso sɔrɔ n'i y'a faamu sisan i b'a fɛ ka muso furu. O de don. C'est bien o ka ɲi. Denkɛ n'i sera niveau dɔ la a ka kan i ka furu kɛ. I ko n'an se kɛra min ye ne kɔni ne bɛɛ de filɛ nin ye se fosi tɛ ne ye. Ne bɛ se ka min fɔ dɔrɔn n bɛ se ka duwawu de kɛ. Yarabi Ala k'a bɛɛ nɔgɔya. Amin amin. N'an ka hɛrɛ b'a la Ala k'a latigɛ. Amina yarabi. N'a tɛ kɛ ma baasi ye. E levé e yɛrɛ balo ko o kɛlen no problème ye. E balo sirilen no mɔgɔ de la. Ni e fana nana k'i bɛ waliden dɔ ta ka na o ma nɔgɔ dɛ. Ou bien i bɛ fɛ k'o ta ka na ka n'o bila ne de da la yan fana. Jabi f'i ka dɔn k'a fɔ ko sa fiyɛtɔ o dayirimɛ bɛ Ala de bolo. I ka nin zana ninnu moi je n'ai rien à voir avec ça. Ne bɛ ka min fɔ ne ɲɛ bɛ min na e ɲɛ tɛ o de la. E bɛ se ka muso furu cogo di k'a sɔrɔ e tɛ baara la cɛ n bɛ kuma kelen f'i ye bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko kɔrɔya kun ye ɲamajɔ ye mais levé ne ma e faamu dɛ jɔn bɛ k'i pousser k'i bila muso furu la i b'a dɔn muso furu levé muso furu yɛrɛ ma muso furu dagalen tɛ e la sabula a se t'i ye a jigiya t'i ye a foyi e bɛna taa waliden fɛn fɛn ta sisan i bɛna a tɔɲɔ de walayi sans te mentir n'i ye muso ni mɔgɔ ta i mana muso furu i bɛna a tigi tɔɲɔ de donc o la n'i deli yɛrɛ de sabali muso ko in to kɔfɛ la muso ko kuma tɛ tɛmɛ si baara de don n'i ye baara ɲɛnama sɔrɔ waati min na i bɛ muso furu mɔgɔ si t'i bali ni kɔni ye ne ka denmisɛnnin kuma in lamɛn vraiment a bɛ diya n ye vraiment. N'i ka kuma bɛɛ faamuya mais fo i ka d'a kan k'a fɔ ko bɛɛ n'a tuma de don ni Ala ye nin waati se ka nin waati yɛrɛ na ka nin hakili jigin kɔnɔ o ɲɛ tɔ b'a la kɔnɔ. Levé an kana na baga Ala ma nin ko in na koyi i b'a dɔn bi bi in na bi mɔgɔw ka ko de ka gɛlɛn quoi anw yɛrɛ de bɛ problème ɲini k'a bila anw yɛrɛ da la quoi e ma se ka i yɛrɛ balo e bɛna waliden mais ne tɛ jigin e la koyi mɔgɔ min bɛna a den ta k'a di e ma dɛ k'a ye k'a fɔ ko e tɛ baara la o tigi de don walayi ou bien e bolo ko muso furu ye o fɛn de ya ko ni n bɛ muso furu wallahi muso furu ma nɔgɔ koyi quand tu n'as pas de millions tu peux pas faire un mariage i tɛ se ka muso furu billahi ala ne kɔni b'i conseiller n'a ka di i ye fana i engagé n'a kɛra cogo min na et de bɛna conséquences c'est toi qui vas assumer moi quand même je n'ai rien à voir avec ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan problème bɛ ne da la ne ma se ka n ka problème yɛrɛ ɲɛnabɔ fɔlɔ donc n tɛna se k'a fɔ ko n bɛ a yɛrɛ tɛ n bolo yɛrɛ i ye faamu. Ne ye faamuya ne ta tun ye ka bonya de i kɔrɔ komi an bɛɛ ye balima yɛrɛ a kana n'a fɔ ko n ye muso furu kɛ n ma n sara n dɔgɔkɛ la. non ayi bon n y'a faamu c'est bien ok ala k'a ɲɛ ka d'an ma. ami ami awɔ ala k'a ɲɛ ka d'an ma n'an ka hɛrɛ b'a la ala k'a ɲɛ ka d'an ma. foyi t'a la awɔ an b'a kɛ ten awɔ. mais e kɔni bɛ miiri cogo di de e tɛ baara la i tɛ baara ko ɲɛɲini ko muso ne ma da la ni e kunkolo ka ɲi muso de bɛ furu ten.